élément aw fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ nin waati in na ni o kɛlen don ka ka radio bouton ka munumunu ni k'a bila 98 a na nɔgɔnfɛn 8 na k'aw fo aw ka kanu na k'aw fo aw ka danaya la ka tila ka aw fo aw ka sugandili la ka ɲɛsin anw ma laseli anw b'a kɛ ka bɔ Banangabugu zone commerciale dɔɔni ale kɔfɛ de coyi tɛnɛ tarata ni ka taa bila araba la nɛgɛ kanɲɛ 7 n'o dana gosira kunnafoniw olu bɛ di sabula kunnafoni ale ye fɛn ye fɛn min n'a b'i fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da maa kunnafonilen a ka fisa ni maa kunnasirilen kunnafoni dilen kɔfɛ ka sira di aw ma nɛgɛjuru sira hakilina min bɛ aw la faso jɔli la aw bɛ se k'o fɔ cogo min na ɲɛma Umar Mariko a kɛn bɛ ka baara in bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi mun ne bi cɛ Tangara Godi karafe o b'a bolo ni sɔgɔma Cheikh Sidibe ale bɛ ja ta ni k'a bila bɔlɔlɔ o sanfɛla la Joe Biden a ye selimafini 3 sɔrɔ ni filanan y'a la ni sɔgɔma N'a ye sɔgɔma fɔlɔ k'i fo a diyara n ye a lamɛnbaa bɛɛ fo a diyara n ye mɔgɔ ma sɔgɔli ma sɔgɔmada yan an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen n y'a sɔrɔ ni filanan ye ka Dra fo ka Cheikh fo wolonwula selimafini non selimafini filanan tɛ kelen don an bɛ foli an b'a di lamɛnbagaw ma ko kura Burama foli k'a di an ka cɛkɔrɔba ma Alu Badara nana kasi CNT kɔnɔ an bɛ foli di an ma k'a ni sɔgɔma n'an y'ale fo an bɛ ba ɲumankɛ fo maa ɲuman yeli a ka fisa ni jinɛ yeli aw ka jinɛ yeli an b'a fo kosɛbɛ ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo siga t'a la Musa Kulubali ba Musa bal de vrai an bɛ foli di an ma a taara wulasi a taara ils ont fait des villages ah ça c'est très bien mais vraiment da ni ça on taara tigi min jinɛ ka denw ye kɛli ka buya han a kɛ ni ma taa ka wala ni y'a fɛ ka jama ni a ko bɛ yan kɛ ma jan min fo e b'a fɛ sira yɔrɔ min na e b'a fɛ sira yɔrɔ min na ayi ne bɛ dɔn so kelen tigi de kelen ni ko dɔrɔn bolo yarabi Burama an bɛ Alhaji fo Alhaji président Mariam cɛ n'a jamu tɛ n'a Alhaji Samori Kulubali an bɛ foli di a ma n'an y'ale fo an b'a kanubaga dɔw la an b'a fo Muna Sirifu Aïdara an bɛ fɔ la Patante an bɛ foli di muso tɔ kelen k'a fo Aïdara n'an y'ale fo an bɛ Ina Jalo fo Yirimajɔ Jalo a Jalo kosɛbɛ ne tɔgɔ la ka Kuntala ka bɛɛ fo Burama n'an ye foli kɛ sa an bɛ mun tɔgɔ fɔ an b'an ka samɛ dɔw kan o don ka lamɛnbagaw k'a f'u ye k'u samɛ Ala ka san caman jira an n'u Ala ka an mɛn ka u kunnafoni Ala ka da kunnandi d'anw ma ya Rabbi tulo kunnandi yɛrɛ du yɛrɛ ma ya Rabbi Ala kana basi kɛ an n'u si amin an bɛ caman fɔ dɛ k'a kɛ to ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ dangana kunnafoni ma dɔw la i b'a di ka taa n'i y'a di i bɛ boli dɔw kan o b'a sɔrɔ o y'i kanubaaba ye a bɛ k'o kɔnɔ o don kofɔlen kama ko k'a bɛ cogo dɔ la a dɔw yɛrɛ o ka sɔrɔ o tɛ dɛ i hakili b'a la don min na an ko président ye i kale don min na i hakili b'a don na i hakili b'a don na président ye i kale don min na Asimi a don Alhaji ma sugali tigɛ minɛ ka don wa o dugusɛjɛ an ma jɛmukan kɛ yan fo ne ko n ko communication kɔni na n k'a ɲɔgɔn tɛ yen o don ma diya dɛ caman ye o de i ye wari de minɛ k'aw ji minɛ o wala dɔ jamana ye kabako don i ye wari de minɛ ne ko tabarikala bon ni i mara ka taa don min na dɔ ka maa min ka n'a sɔrɔ e bɛ politiki mɔgɔ dɔ fɛ sisan o ka di ye kosɛbɛ i ka kunnafoni ka taa bɔ o jogo dɔ kan n'i y'o fɔ o b'a ko karisa bɛ ka changer nin bɛɛ b'a kɔnɔ
wallahi malola kana moye mene ka jabili tene law allez te jabilige non c'est bien n'était jabilige c'est bien parce que ba yero ya tabulo do ni be jabilige amay yere nyofo buna bo ni ko faut pas se justifier voilà pas trop se justifier donc ni no fundi domina on natra mo jimisra fe todo ibe kanu baga chama mais na mata do jimisra wala de o bara ingela do wala de ngamba kenoy o benata ami ya fadeli an da jotala an da kuma kan bebega so o kuma chama jangine an da be to kan gorke o ngori o kuma dola abeke chenli ambe o ya fa ko o deli ko ga ya fa ma kan jotala an da jotala de sabulan kuma kan bita an jotala ay ya fama ote ame ya fani ne Mohamed Maiga me fuli mi tabni ko lashe ama be fana anyebana ni watina amada mi Niger masire magaji nyame alebe banamba traselke masire banamba traselke ambafu ka fuli che jangne be mago videra goy trop tiens la bintu jawara ame fuli dama yanibe ame fuli ni tabni ko olashe ama somadaina nanya le fusa fami alasan amafo pharmacie na Mohamed Draman Traoré Kenedougou avec Kenedougou l'excellent la cité des fruits frais ou des légumes. C'est la cité des fruits frais, non? Voilà. Oh ben, Kenedougou. Cité de Kenedougou. Oh, c'est la cité des Kenedougou. Des fruits frais. Ne connais les Kenedougou koni ngon modo. Mais cité des fruits frais. Nigo Kenedougou koni abebo koni. Ame voulé ni tani amadi amba mamuna shirifo aidara kashirifo muso toglenfo. Kaja bachili amin fomba ambe fuli kadi nunum bema dangene femi fuli kadi sogomadaina kanum amba kanum baga dolema ko ani sogoma kosobe kalame ba bela jelenfo frère diko nyamakoro ambe fuli dama an kanum baga dobe Mohamed Maiga ko maluda alemi ale fele nyamakoro abe okay koroblo no Koroblo le coach Dorabu Koroblo le coach 700 no amufu 700 tiens ibora ya fadel sans sawal me Koroblo fo 700 de ya fanyini doye ka fo kosobe voilà ka koro kasim fo avoki jotala ibe ya fadel mi 700 ay Koroblo le jotala ay Koroblo le jotala 700 Koroblo a jotala ame safi wage ani afruge fo li kuni sogoma kalame ba bela jelenfo me koro kasim fo viens jibe mbenge koro kasim ambafo abezerni na matasigu ayamata ame fuli dama ka imam bugula le de banyefe ka viens jibe fo benge bari jibe ambaka fuli dauka dodo fo katrauli ay dora tokolame doro buga befu yana yengule wasro Sheme kligera aka imasi nga wala wallahi Traoré o mogati korgam na zonne dore mimna ay aji dera mala famille mbade do dora la famille no kusewe wala netenda dola la famille no Ousmane kursi suprême kono abe ame fuli dama kosewe bazu banangabula no zube fo Zufu utika kuma doyo Zufu utika kuma doyo Zufu li wajibi anenu ekadi wajibi jonga ayira teso alni go ifando ko kabiba ifando ijonga Zufu nambe Zufu voilà Zufu de Zubefu voilà na Zufu les vieux sila bananga bugula ambafu ima bamsa fune fude bamsa on village braoulien me bamsa fu à côté ko samba le krefe awo tigebe sambe tigebe akoni dajel matara agone ko kom alaba do krewa do kalete bo agma muno alemu sama chama dajia
I know ne a photo cinema adamaji ne nabra wunda chileno ito ye kina masa abada wakati abu ye chugudi no jawda kunati major ame folidi nunu bela jelema ame solofu aho 700 sugula aho maligi folu be aho yankam kosobe aho amu foyno tabarkala seli ajara seli alhamdulillah tabarkala akiran kenanyana tabarkala bashi foytanina tabarkala ame dole kala ka san chama irana ya rabbi ani lame babbe ya rabbi masanye bi ni nan ta irana to amina amma dile aka san ore ta irana amina so mi kala de so bo ale ga jugune ma wala aka juguma de wala kleni egma ga rasa de non ti arasa a chama me ulta so ne sam gote de o te san arasa de ai ne on sam gote sam gote zamte ni il mange tout lui le libre penseur lui le omnivore il mange tout mala dili gelam me jamana kono yani sanwore nyang maseche asebe ala ka duwa asebe ala ka wuli amin kam jamana kono di ala ka benkelema ya rabbi ala ka jamana ala ka kolosuma ya rabbi jamana duwa ala ali nyumanduma ya rabbi nu yere ta akli nyumansoro uni munga ka ala ko kula jana me do trawre la dawda bugu nando na bato man jabati ame fuli dama ka afruge fo yusuf trawre nkroge do kani sokoma ka trawre la ma bela jelen fo ka mamadou fo ana furumuso fla ame foli ka alase u bela jelema sokoma daina ku beni sokoma ote oro trawre la ga on ont écouté idona do no wa bitigila Ibrahim ave do no bitigila ambe foli di ama taxi place la ambe taximan bela jelen fo taximan be dara wusu dala voilà et taximan be fo et ce sont nos fans ambe musa fo suko kono taxi bolla musa fo musa ay len te taxi bolle ay musa jolembe flage o yi kanu ba de ato musa jalo ka jalo ni o koni jalo alaga kantu ambe sheikh fo alaga kantu kashiribe chaque main yinagi bengefu jitigi befu befu jitigi bokuna ay misifa azon tué ay achama Allahu akbar adira matom na aditene Allah afara ko dese bato akobe teneo aduma ni nga dowe abu bugaga ne wafire ni selto dadi buzuma wallahi bugaga wasire bo nyana ne bango betane kwa niya di oluma chukom na luba kitini no abadi ba akla chula abadi le kasidibe nyama goro sidiki anyama ore babulo o babulo bi shifi muno akli bayre la niya tekanye abafore ajagna abetene o mai manya bama nangote inyani yere imagine ijeni yere anye bama ngai da bama nangote de ibe ko be mi ichini ndo fare kashidi be ote odo voilà ame marjara garanti bugu la voilà ale klobana mbafu ibra ame foli Ibrahim Diallo ana sasa mo omo Ibrahim Diallo aye Buramari Buramari ya Buramari ama Ibrahim ma be bora nabila Ibrahim Abraham abeteklia Ibrahim sawalcha abekli daga kunu kibaruya mi ni aboraka bi aye mauga kuma na la fuka tafo atuti okera kibaruya yi alete dore ibaye ka fo feminye anga jamana anyema nyama no ye ashimi koita ala ta ko fe ale de be ko tigiyala ambe do mina iko bi na manya ka foko siliba obesena bawo misiliba jagere ani gwerema machama utara ka foko beta siliba ningata asiluke ode konolala jangine ibaye ka fo madobe okumbe feka abone anina aforati
Jangine kore ndaram kulo ka wati mina mamia adan kulo ka jangine mado mami ni ma basigileno dana mado onga obela jile kofe dara ito ra fode ne madala ayi ako ko nyere jole ne fla kra nyana san obela ko madala no sadi baro mina abinanda kan ko abinanda kan abeke razro ay wole lige chien fla saba abeka nyefo yi etegada dane mbulo be jilla mulu amanya ni silvoni ka adanka na kamanguke ka apense klola ka alame ay ni fonye jangine ngo Allahu akbar nguko ke guko nyere jole fle akira nyere nyana sa ay jangine amanya nguni alame nga yorola hakili maso hakili washi nano mawre klala kan wele ne wo sisa ngoni mbalma ke ni sogoma amani sogoma to fotala jam fotala o te basi le lamen ke bulu bela jere fo abekera e jole nyana abekera ne jole nyene anya fanye de me to abrese ne to IS bela jere fo ne auditeur bela jere fo ni kon kera kun kera to vraiment dominer malien bela jere suma kasiden kera to domina malien be hakili chawrlene afo ko san kera jamana kono fo ka ta se anga jamana nyama se attaquer lima vraiment ni ko samu kanka ko jamana ko ti mena mu fune fo yani nya don kuma yin la kana ere ku tugoti parce que depuis aya jatemne ka fo santo la mais la kana be kay la kana tigila mo bena depuis 5 heures au moins 6 heures moins mais la kana tigila mo sera kene kan ka yoro sécuriser les redam au kera 8 heures moins fin jamana kono femu kanga kon parce que ne jamana kuntigi na jamana kono na bena misiri kono iba so munu be misiri koroyan fanfe gardu be yelo be sanfe ka ele so ni sanfe ka sécurité sabati wa anya jatemne ka fo o shide make ni koina a jatemne na ka fo mo munu duna misiri kono ya so la kana tigila mo masin o kachan donc santo la ou be mo fouiller ni be do bu fouiller ni na anta ina amake o e fait mo man jamana kono o e fait mo kanga ko parce que anga jamana fama no ya mpeka nyamai o na ka gouvernement ni kanga na silin kono o kanga sécuriser ko mun kelen fleni abe farabu ka o ketugoti abe ko frika o ketugoti onu me mo ti o be ketugoti ni be ngal do ko anga jamana kuntigi ko la kanalinte ko kumati an erema ina fo santo la jamana kuntigi do ya fo ko bebi babu a digira bela jelina kuma do be o chemai mais bi réalité malien be kanga don bi ko mene bi bon kunu ni kala misiri kono et puis jemu kunu abe kurki jamana et puis ani alamaden to ni ay ibado ani alamaden to tikilin parce que mo mun tara alawole kama ani mo mun tara kore kama ni yo ye otefli parce que ni ay ni kun yere kera fo ga muru ke ka civil wara soro mawara soro la si parce que asini muru ya le froté oui asini froté mais aga fini pe kon kera jili ni ay o ko indike akumanga ke tugusila ka so muru rema gardi soro parce que gardi abe la kana de kama gardi ale be ni ale de folo ninkanga to yani mogore ninkanga to ni ame président ibe président la kana jamana kono doni ka hake do bi ga bo ka président ni aka jamana aka gouvernement la kana donc ola vraiment ni koyi akera suma kasiye akera fin mu kanga kon jamana ngono mais dogo ko mafla de gudo yala mafla ko kuma yi kisabala mafla ko kuma yi manga mu foro ko men foro
o kun ye gardi dɔ pistolet tun b'a bolo a tun bɛ fɛ ka réagir parce que ale tun bɛ fɛ ka mugu ci ka mɔgɔ yɛrɛkɛ o gardi rapproché dɔw olu ma jɛn n'a ye u ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que ka pistolet in minɛ donc kɛlen ka pistolet in minɛ u bɔra n'a ye kɛnɛma ka na a kun suli duguma k'a décharger bɔ ka fɛn bɔ a la ka balle bɔ a la donc gardiw kɔni sera ka fɛn bɛɛ kɛ Asimi yɛrɛ an b'a fo nin yɔrɔ in na parce que mɔgɔ caman tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ colonel Diaw ale yɛrɛ kɔni kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min teliyara ka boli ka bɔ ale ni ministre caman fɛnɛ bolila ka bɔ vraiment o ye jigilatigɛ ye a gɛlɛyara cogo o cogo ni Asimi bɛ kɛnɛ kan olu kan k'u jɔ u kan ka Asimi donc an y'a ye k'a fɔ colonel Diaw ale yɛrɛ ka garde corps ale teliya ka bɔ u donna l'ale mobile kɔnɔ bon nin ko in kɔni bɛɛ kɛra ka Asimi yɛrɛ jɔlen to yen a ma paniquer a ma siran a ma yigi ok vraiment an b'an ka jamanakuntigi fo nin yɔrɔ la tabarikala ni kɔni nin ye fɛn dɔ ye fɛn mun man ka kɛ jamana kɔnɔ ni Ala sɔnna ma an b'i fo kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen fo ni Ala sɔnna bɛɛ lajɛlen fo n bɛ Mamaji Kamara n b'ale fo ni Ala sɔnna n bɛ Jackson fo tabarikala Basiru Kulubali n bɛ bɛɛ lajɛlen fo tabarikala merci beaucoup voilà yana bravo voilà ko kɛra nin cogo la a kelen kɔ waati damadɔ jamana ɲɛma a kumara a y'a yira k'a fɔ ko an ka fara ɲɔgɔn kan nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ an ka jamana bɛ dabolo min na bi a bɛ fɛn min ɲini o de fara ɲɔgɔn kan ye k'i b'a sɔrɔ n'i kɛra ɲɛmaa ye i juguya a bɛ dɔw kɔnɔ a fɔra ten k'i b'a sɔrɔ fɛnɛ dɔw bɛ i bɛ ka baara min kɛ a bɛnnen tɛ olu ma u b'a ɲini cogoya bɛɛ la ka baaraw ni ka olu tiɲɛ walima ni ka lagosi ta ka ɲɛsin baaraw ma a ye kuma min kɛ a kɔfɛ a kuma a bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ a bɛ maaw hakili a b'o sigi i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye an ka Haut Conseil islamique olu ye lajɛrɛ kɛ a yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min kɛra ko u ma jɛn n'a ye hali dɔɔni olu y'a bila dakun 3 la dakun fɔlɔ o ye Bamakɔ misiriba ka nin ko nasugu kɛ ko o ye lagosi ye ka ta ka ɲɛsin misiri ma kelen u y'a bila minɛn wɛrɛ min kɔnɔ u ko ko seliba silamɛw ka seliba ka nin kɛ o don ko nin ye lagosi ye ka ɲɛsin o fɛnɛ ma silamɛya ma sabanan ye jumɛn jamana ɲɛma k'a fɔ k'i bɛ taa muru kɛ k'o suwa jaminɛ misiri kɔnɔ seliba don ko o ye minɛn sabanan ye olu b'a bila min kɔnɔ k'a fɔ a ma ɲɛ bi a ma ɲɛ sini wa k'u bɛ fɛ a ko ka pousser ka se a dan na daminɛ Bamakɔ dugulendenw olu fana tilala ka fara ɲɔgɔn kan jamanatigilakaw ka fara ɲɔgɔn kan jaminɛ ka sɛbɛn bɔ sɛbɛn min ni o b'a yira k'a fɔ ko u bɛ nin ko in ka a kɔn bi u b'a kɔnsini ko baara min kɛra ko a ma ɲɛ hali dɔɔni olu fana ka laɲini jaminɛ o de ye k'a fɔ enquête ka pousser ka se fo a dan na ni a tigi minɛra ani ɲangini min ka kan jaminɛ ko o ka da a kan parti politigiw a caman bɛ o fana ye sɛbɛn kɛ ni ka a condamné nka yanni an ka se Faransi a ambassadeur min sigilen don an ka jamana in kɔnɔna la yan jaminɛ olu fana ye sɛbɛn bɔ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ a ko ka a kɔn bi u b'a kɔnsini transition k'a bɛ dabolo min na ko maaw kan ka dɛmɛ kɛ transition a ka sɛnsɛn ni ka se a kuncɛyɔrɔ la k'o ka wusa k'a fɔ k'i bɛna lagosi walew ta ni ka ɲɛsin transition o ma an bɛ waati min na i ko sisan parti politigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw yɛrɛ ka tɔn ACRT anw écoutez ça écoutez anw de ko don ni ma kuma in faamu halisa ni ko ko e bɛ ka kuma cogo min na ni ko ko an ka tɔn écoutez ça je parle de moi ACRT c'est que b'a la ACRT jagire o fana sɛbɛn bɔ sɛbɛn tigɛ dɔ bilala Alhaji Isa Kawjim fɛ a y'a yira k'a fɔ ale n'a ka tɔn jangina k'u bɛ ko in kɔn bi u bɛ a kɔn sini k'a kɛcogo ma ɲɛ hali dɔɔni voilà
ego chogodi nego to mi azarte kelendo ay nya parti politique fo nga komi an nga tondo voilà am ne ton fla de law ne be icher icher kabla batu da ay wajibi de duti de ni kabla batu ani damitiku ani damitiku oluga ton okay voilà amola okay ame tondo infenela ay ngiga ayni voilà afo ki be tondo infenela ti jagne antala sa itala même fanga mufo tiers la bibina ni demali ni manchi akinay jagne yani o ra cheflo jamana me anga tanye fe bayi anga mami mbe ni ale re minera ni flagrant délit de jagne ka imine ki itoka akoge ayro nimbe jagne asenjera katana o ka damne amne watila kana blasisa na jagne kama kuma folo sabula ka ketoka ni mbara nge jagne akungeledo ka drogu ko keka aire sonso o akoni drogu keleno kai ngomaski mafna nuna maski ba nuna jalamugo ba kana ko bebala la hakuru ay me fanga movie afo wala dobe ma ki tuyere mbulu ki karamoga iga martaba be dafaleno itsiange akutenia mowa jamana tigi kuntru nga jamana nyama kudru wa ina vo conseil a photo ima daga yoro la fo misiri kono et puis seldo non ise aramadia famuya be banila merci a be de banila yana wala asimi c'est un commando hein non commando c'est commando ma be da muruke kibe commando so kibe commando so muru no ngara a commando ya siga kumegala siga kumegala mais ala ya bo ali de mijo mi revaro jiflente ne ala ya bo c'est un commando de ame do de gay ala sa e sarati munu bo aka do fara ya rabbi aka do fara ka ya rabbi no ari a foto ko mna ante so jagine dangare ka kana jawna nyamala tane ante so on condamne asimi do awo o ale kumbala bi ma wore kumbala awo mali be dangu muna bi ante so mashitina somble jamana ya ebe na ambla mun crise yore kono tukuni ame muna tiana ame mun bula abo jagine ni selba manga ke misali selba ngira gele ami gono gele ni manga ke misali gele adan gele adan ebe na amna sigango tukuni ni bina to bla dinga wono non nambe boyda yinni la ambe boda nyini na alza ebe fe angoni nga deme munye ni mun kera no kanya mofu ni mun ma no nga jamana nyama de do nun konna no kamna gerente taga nyeshi transition ma tier la climat manga so amanga ke o manga so mare sabla jamana abe dangu mina c'est pas bon be baro gamma c'est pas bon ni minti de bro ni ko nga se fadan wa manga ni ko do mo la de aya gloria di aya di mama akoto blanga jawra ko no funa de anga problème anga tibe dala te dat bo anna da tukura ulu de ba do wunu nyongon chei ay ni ko da mo kloka aya ke kunyumena jon ne ba ko fe c'est no kimre no ni ko mu ga ke fe ka akora bedi jawra ko no deuma jon ne ba ko fe munya blala ani jonnu nimbe angati minanga daile ni ka a benye don abe dagina ko baningo wati mina asimi ibaye ka fo a crevement bela jilen kumbe a crefe jangine ka ukwa deme ko ota ka ashegere feminye Malik Diaw Sadio Kamara Modibo Musa Mime Sport kuna Musa ataya tagna ko buga jane don non ne ay Musa ko buga jane don non ne Musa be kuna fundi no aga ko buga jane don non ne nga ibara ka min jaranya atale sadila mi Vensi Marsila amata sangora samba mina na odona o ye Musa soro sadi kono dagine visiti ni fembe bane akoko siterni mbatiko munun fleni ka sadi la mini akoko sadi be bansi za 3 mois jagine ko sadi Vensi Marsi jagine ka ba libéré a Vensi Marsi tere o fin de ba krefe jagine ko mobili siterni sani CDE parking jole sete ki ga mobili jo ko na jo anga sadi dala jagine ka bana peu ajoro de ngo Musa brama ajoro nguyeni fo dala chumina niyake aketu ngol lubuga mutaji kreya ay woluta de iboro muna
Brahma sadi citerni jo ni mun gode alan faranga bakele ne do ni te ala kan kuna ala kan kuna jare be bawre kam jore te o ga citerni na ni sadi dalate sadi dala ube kala mini wa gitro mun glane fle ganye ya beche ay botu joini gitro mi meto me sadi ko vela ya gitro be karkari abe citerni no abe ama fode ah sadi dalala be to ke iba fo ani akasi fere ni avion musa ko bu belawli irma jo meri re ga ngawulen nadi non, ne so volta. Brahma, ça c'est un maire délégué. Aïe, il va dire maire, allez attendre de gars au Gumungono. Non, mais on a fait ça, ça c'est un maire délégué. Et voilà où les chocodis, ka community tatoué. C'est lui qui gère. A fait ça là. Brother. Ni ata to comment. Koni ubani ngale de bajire akaka na lo community ni irima jo quartier de community kono community mere yo akala uli akula uli afoti alna suranga madu akula uli ali yirimo jo sira bro na be bro fo gidron jama ya ne cha ka kuma fore ni musabu mu dalaga mbatu de akoko ku be dégager ka boy o be dégager Klendo ma jena ya jumani akeli al fama jaye ka bo foli mi re ka dala de ya ne fama jaye ka bo wa ne ba fo yeah ni na ne ba akeli jigi o musa aku degaji aya akme président Créfé afana tera ka de me nini ko na sugo soro ni nyebi I Créfé mawla I Créfé abe manisho ndia abe ketene musa ko anga jamana be dabulo minga sisa ko akla kani kuna suta ka anga jamana segere jangene ko atebe shini ko inkera ale re jole nyina kale ale dabali de bana jangene fuka tafo atuti kale tado ra ka abe minfo ko mingo ni echi jangene kanga nyeshi jamana jolima anga ni ko nunu ninga olubo antabulo ula musa kote femi anga jamana fanga nyama Premier Ministre Sogel yangine alere nana telela ka kibaruya ayelen ka adi yangine nimbekai anogoni fe nimbekai iba kalama ni filmu flene de awo brama ni ne jamana tabulo yo ne ma ore fode awo akoni ne aklim ne ko ay abe ma aklim ne jamana marabulo nyema ni kosu wa ga dro ko boka très vite atara telela ka tanye fo c'est très bien kiwara di to ko ni nyena anyana ne ka famuna ay akan tabula jamana kuma ka gele ay ame min fuwe ugu jija jangene ni ko bena tayro angati begere nga angati ayabire ko adi jibana kuno domo akadi de anga aflifien fe kabela jelena kuna fule makuna fule akawzani makuna sirile de masugun yere do ka suga yere de ka fo kabede fo nya blala ani John Jedo muna atara ninganga misiri kono anga selidon ka kla kata ni nyeshi anga jemana nyamama o conseil ye saba min fo jangne asaba jele no pas atebo kono ayabo kono ote odo de anga daga juru di mauma 20 65 o daga juru sirai Salam. Wa alaikum salam. Soumay Bedi. Bonjour. Ça va? Ça va bien. Allez, Tara. Touré doa. Allô? 20 18 65. Allô? Branata. Allô? Ansogoma. Wa alaikum salam. Toni jamu. Allô? Oncle Bella, Toni jamu. Atara. Grand gorbi kan jurula de alaje ganya. Traore. Jalo. Mba. Afoli bien. Ajara nyu kusube. Afoli jagna. Ka
Football game Sawara Irama. Ya Rabbi. Ala Selucha. Ya Rabbi. Malikisi. Ya Rabbi. Ala Irama. Amin ya Rabbi. Mas. Traoré. Ni présence. Ma cité sera ni tout ni ma condamné. Mais ni bi ni faut présent la sécurité mo ko. Au coup chesri. Je pense que ni présent l'état là. Sécurité d'état flo kata yoro laje. Abekete la dala ka koro. Mutara mo bi sera do misiri kono chogodi. Do ga do ni marama fon otma ulu mo to nti o ga do ma so mo fiwa. Anyi ngali kanga ke. Arum meta bommi ko misiri kono. Comme ko be ma banfo. Angati besina. Anna so ni militaire do. Si de marake. Wani ya tagalaje. We chemne. O tra chebla mo bli kono romna. Do bi bonfo à distance jandola. A foka beta che agressif. O fana tu o beta. Mas ni si marake. Parce que ni bora rojan kana che donner mobile kono ka bina agressif. Abe se ka kɛ fana ani cɛ de ɲɔgɔn fɛ a bɛ n'a fɔ k'a bɛ pisi biri a bɛ se ka na k'a bɛ cɛ agressé a bɛ fɛn dɔ d'a ma ou bien a bɛ cɛ faga ou bien a bɛ fɛn dɔ d'a ma cɛ b'a ta cɛ bɛ sa a ko bɛ ban u kana kulonkɛ sécurité la quoi vraiment u kana kulonkɛ sécurité la ni nin ko sugu kɛra vraiment a bɛ mɔgɔw kuma sulu dɔɔnin siga t'a la a bɛ mɔgɔw kuma sulu an ka président Buru bon va ni président yɛrɛ kuma yɛrɛ défendement bon n'o kun ye président ko kun n'a bannen wa ala k'an kunna ja an bɛ mɔgɔ min o tuma nin bɛɛ ye fu ye wa vraiment an kɔni b'a an bɛ kɛ ala ka an kisi ni ɲɔgɔn na ya Rabbi ya Rabbi a tiɲɛ n'a fasi ko nin ye ko bannen nin tɛ ko bannen ko bannen tɛ dɛ an mago b'a tiɲɛ na ko bannen tɛ ko bannen tɛ dɛ mɔgɔw mago bɛ tiɲɛ na parce que hali u ye nin distance fo an ka teliya ko dɔ fo communication min kɛ ni Sogɛl taara n'a kuma na Sogɛl danna yɔrɔ min na min bɛ réseau sanfɛ Sogɛl danna o de ma Sogɛl tun ka se ka dan o fana ma ne bolo dɔwɛrɛ kun kan ka fɔ bon i b'a sɔrɔ dɔwɛrɛ kun t'u bolo bon ni dɔwɛrɛ kun t'u bolo il faut attendre le bon moment pour parler o fana b'a la minimum des choses c'est quoi mɔgɔ min sera k'a kɛ a tigi tɔgɔ a jamu a bɛ bɔ ne o kun kan ka di yɔrɔnin bɛɛ n'a y'o di mɔgɔw ma yɔrɔnin bɛɛ ka ca ala fɛ mɔgɔw fana bɛ se ka o tɔ dɛmɛ o ye indice dɔ ye o ye indice dɔ ye karisa ye nin a jamu ye nin a bɛ bɔ nin na an b'a ye fan o fɛ président mana agressé ou bien fɛnw bɛ kɛ dɔrɔn tout le temps u bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ an y'a ye cɛ ye tɛgɛ da makɔrɔn kulo kɔrɔ yɔrɔ min na a yɔrɔnin bɛɛ u y'a bɛɛ bɔ k'a yira k'a fɔ a bɛ yan ka sutu bɛɛ lajɛlen bɔ caméra minnu bɛ misiriba ninnu yɔrɔ min na a y'u utiliser ayi u y'o caméra bɛɛ cɛ kunu u ye misiriba ta ka tɛmɛ mɛ o dɔrɔn tɛ o caméra wɛrɛw bɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛw la a b'olu ta k'a utiliser k'a yira minimum min ye cɛ tɔgɔ ka fɔ a jamu ka fɔ a ko kana dogo mɔgɔw la ko ka fɔ mɔgɔw ɲɛna siga t'a la a tiɲɛ ko dogo ta tɛ dɛ ka fɔ maliyɛnw ɲɛna an k'a dɔn ko dogo ta tɛ toujours ala ka Mali kisi merci n ka foli bɛ bɛɛ Traoré Dante ko dogo ta yɛrɛ an ka président de don ko dogo ta tɛ dɛ ko a kibaruya bɛɛ da an tulo kan an ka karamɔgɔ ta tulen ta wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ala ka san yɛrɛ kɛ a ka san caman yira na ya Rabbi a bɛ yafa ma an yafara i yɛrɛ ka yafa ma mais Jalo n'a kun fɔra k'a fɔ ko nin ye président ye hali ni kojugu dɔ kun jiginni i kɔnɔ a jatigɛ b'a bɔ i kɔnɔ a ko filɛ surtout un président colonel commando surtout fɛnɛ n'a fɔra ko misiriba i kun bɛ siran ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ k'a k'a kɔnɔ k'a don fo misiriba kɔnɔ nin ye ko belebeleba de wallahi a ko ka bon dɛ nin kan ka faga yɛrɛ de k'a yira verbalement k'a fɔ nin kan ka minɛ k'a faga bɛɛ lajɛlen ka a ye n'o o kɛra enquête ka kɛ fɔlɔ awɔ voilà enquête ka kɛ jɔn sen b'a la jɔn sen b'a la jɔn b'a ko kɔfɛ a jɛɲɔgɔn ye jɔn ye ko hakilina jumɛn y'a bila a la ka sɔrɔ k'a jɔ k'a faga bɛɛ ɲɛna ni o ma kɛ wallahi n b'a fɔ aw ɲɛna maliyɛn si tɛ sécurité la tun ja bɛ gɛlɛya bɛɛ la alimami ko t'a la président ko t'a la olu bɛ taa président kama yɔrɔ min na
to ta sécurité la ide wala ne ba afone de la ko radio la ku jija an klobe fon fena fembe ka ci bu fo sécurité amaide wa me kuma mu fene fo ka daka anye mu fo unyena ne de la ka wuli ke ika klegan fe émission na ka président mumbe no nutra frama kuma fi nya kuma fo ka da foro de ka nunu me ka mu ka bandi français ou ka ministre ma ka mandat annulé ou ka barkani bon en fenya suno wallahi ou te sécurité la mas ni fora ne nyina be kalo kelen bo ma ba do fe a fora nyina avec clé sababo sisa biya clé sabare mais a kelen ko fe ne so ka kuma fo ka bu kono ka asimi ne faga parce que avec a tableau mun ta avec sababu ka franci bolo jale bo an kana dungo jugo aba kelen ko a te sécurité la ko asimi mi ko se ku ba faga ma ba do en ko ta ko atinya donc on a ku ka donc a fo ou ka sécurité asiru kana musara ka ke ko fo la ka kuma la ban muyi mas nyame ko jaw bolla amabuli madosa ay mado wa memu fa yana ne dalen nini nasuku kira sécurité ou be ministre wo bonu yo jona kula doga mobile kono o te boli ede jaw de be ka fo ko ka atoni afaru me ko ka ay kramo ay anga teoria dia di chukola amabuli nini nasuku kira ministre be lakana baw de be ula doga mobile kono ku be protéger avec télé tema pour fo ça ala ne fana be ga nya fiye de bon ala ka tiye bangi ala amma ni ife kan ke sababu ye asini a jora ay sarati bo anyera ika joma ka taka fo murti a ire tara ta bolo duma kongobe ika jona ku u sokula hina o koso ani ngani ya mamba akono ala ma ni ife kan ke sababu ka ko bunu toy assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam anga jamana nyamado allo assalamu alaikum wa alaikum salam togoni jamu Katana vraiment biko ni dangina jaraya ko swani ko nyema ni mambugula ni biye sirbe ni katel terwere ni sisi ala ga ngata din kaya ya rabbi ya ni sanware ko ga sura pise son so mena ni mbeka ami ga sura yere sini dibisi no beda ya rabbi aseba lai ni ko sugunu no nimbayira nga jamana nyemo ko gudu tudute nimbayira ko ngoro bi jamana ko minga giri ni min kera tando nimbayira ko gudu tudode tando enquête fana ka kanyeka anyama na enquête yara bana ko sobe solo chei o ka boto ati bugade abi boto ni mo ko kuma do belo kuma min baga o ko be boto ka baga ala kanga amigo maiga dera mabuzu agogo ay jamana ngono fen do be akanga jo president kuduru murutaro kama romina anto bage togodi imam yata bare takere abonena nina alisi chebe kasula mais ajaradi mais nu ya dabla kay no aga dabla teni ko nganga joa le allo salaam wa alaikum salam ture allo ture doa jima salaam wa alaikum salam uncle bila gorbala allo ture mafo ça va c'est ture andela uncle bila mafo ba bela jene naga sanchama irana ya rabbi naga shinike na dama ami abe ya fama anya fara ima fengana naga ya famba ami naga kirin ame se ga jabi de me yan vantere di chego wallahi ame se kiri ga ge chiene ga kwa mais nas unante mobile garan watina farga jawati do bulla kana kabla bu ko o tiga cherere ai ngachate ngachakunde korite ai ale kunte d'accord ale kunte assalamu alaikum merci ai ngachato za 2865 am not told on vela allo
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mas. Waalaikum salam. To di jamu. Abdoulaye Baba Kulubali ka wulili ke rabo dawra bugu ni wakatina. Kulubali. Mba mas amu fala ka kulike ya rabbi ala kan selu cha. Ya rabbi. Masala kan na ko begla. Amin. Ami hani fa kala rekula ala ko begla. Amina. Ya rabbi yas masala ka jamana en kulusma. Ya rabbi. Ala kan me ka were lame. Amin. Ya rabbi ala kan dafara kuma do da. Amin. Amin. Ala ko ka ala kama. Amin. Kira kanu kama. Sallallahu alaihi wa sallam. Bon mas ni ko mbora ka ke san discours kam nendo. Ampe vraiment ni ko min kera ni mani ali doni. Ami mu fo jamana nyama ka sécurité wi. Donc ko jate minɛ kosɛbɛ parce que jamana ɲɛmɔgɔ filɛ nin an ye kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ kuma dɔw la mɔgɔ dɔw a bɛ fɛ ka gɛrɛ a ka jamana kɔnɔdenw na. Siga foyi t'a la. O hukumu kɔnɔna la a bɛ sécurité bali ko dɔw ni ko dɔw la. Nka n b'a ɲini u fɛ ni mun kɛlen filɛ nin ye jamana ɲɛmɔgɔ de ye jamana ɲɛmɔgɔ ye a mana kɛ cogo o cogo u ka disposition bɛɛ ta sécurité ka se ka assurer. Parce que ni y'an ka ɲɛmɔgɔ ye bi ni min kɛra kunun ala k'an kisi k'an ta o kun ye jamana bisi basalen. Walahi. O kun ye jamana ko seginnen de kɔ. Wa o damani an jamanadenw na hali dɔɔni. Wa i ye mun fɔ u ka nin enquête mener jusqu'au bout. Comme nin ko kɛra flagrant. Donc nin kan ka juger cogo min na ne hakili la juriste bɛ yen nɔ. A ka teli. Man ka traîner yɛrɛ ma. Teliya de. Nin ko ka teliya joona ka nin ko kɛ ka nin ko bɔ télévision nationale la diɲɛ bɛɛ k'a ye. An k'a dɔn min don. Wa an bɛ premier ministre yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale min taara kibaruya di an ma télévision nationale kan. A teliyara. Barisa ni kibaruya jugu tun ye kibaruya ɲuman kɔn dɔrɔn match a ma nɔgɔn. Siga t'a la. Vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Hali bi ala k'an kisi ni ɲɔgɔn ma. Amin. Ala ka jamana in basigi. Amin. An b'aw yɛrɛ fo dantaw bonya la an bolo. Tarawele. Ko kuma la ko n ka fa ni n teri ni n kanubaga fo n'o ye Bugula ye k'a fɔ a ye ko danta la an bolo. Tabarikala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Merci beaucoup. An ka taa ɲɛmakɔrɔ. Sibi. Masanto. Dibi a ko bɛ cogo di ye? Masi laban min minɛ di o ye na ko ye. Ɲɛ mun kɛ? N bɛna fɔ jamanajan ye n'i ka ko d'ale ma sa. Ayi Dibi de ko de koyi Dibi. Mun ka ko di jamanajan ma. Parce que i ka cɛ min bɛ kami feere kɛ Banakabugu la i bɛna taa kami yɛrɛ de sa o ka yɔrɔ la i yɛrɛ ɲinɛ feerekɛli minnu bɛ Banakabugu la dɛ i bɛna taa kami de sa olu bolo ka na. Masi b'i fo ka lamɛnbaga bɛɛ fo min kɛra kunun a ma diya n ye bi a ma diya n ye a ma bɛn dɛ. Ne jamanakuntigi yɛrɛ n'an duguma mɔgɔ tɔw b'a fɔ cogo di? A bɛ maa ga i kamana la. A bɛ maa ga i kamana la. Fo misiriba yɛrɛ kɔnɔ. Et puis seliba don. Mais an m'an sigi an b'a ko lajɛ an b'a di sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan. Min bɛ min fɔ an b'o lamɛn. Ni Ala sɔnna ma. Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Ya Rabbi. Ala ka tile ɲuman ban. Merci. Comment madame fo? A b'a min. Merci. Yanni nin ye ɲɛmakɔrɔ Sibi ye. Allo? An bɛ Sibi fo. Somɔgɔw bɛ di? Nba tɔgɔ n'i jamu? Vraiment? Somɔgɔw bɛ di? Nba. Baasi foyi tɛ yen. Ya Rabbi. Amin. Amin. Amina. Amin. Amin. Ne ka kuma bɛ min kan. Ni ye journaliste dɔw lamɛn. I t'u tɔgɔ fɔ. Ko Asimi k'a ka garde corps ko n'a sɔrɔ ko tiɲɛ don. Ko Asimi k'a ka garde corps k'a k'u sigi. O ye fitinɛ kuma de ye. Journaliste dɔw ko ten wa? Walahi a y'a video kɛ. N'a ka di ye n bɛ se k'a tɔgɔ fɔ. Ayi a ka ɲi. Voilà. Ko n'a sɔrɔ tiɲɛ don dɛ. Ko a k'a ka garde corps bɔ yen. Mali ye jamana min ye match. Misiriba falen Seliba jamana. Gardiw bɛ se k'olu bɛɛ fiyɛ wa? A ma nɔgɔn. An ka tiɲɛ fɔ sa. Ma fana tɛ baara in ɲɛdɔn ka tɛmɛ olu kan. An kɔni m'an ta fɔ ala ten de. Sinon an ka baara tɛ o olu de ka baara don olu de b'a ɲɛdɔn. An k'o fɔ. Tiɲɛnikɛla. A bɛ se ka don jama cɛ la. Mais nin ye saraka minɛ de ye. An y'o de fɔ ni faama y'i tilen. Ala de b'a ci. Hali n'u ye fɛn wɛrɛ kɛ min t'u ɲɛ tant que n'a den y'i tilen Maliko la. Bilahi foyi t'a sɔrɔ. Mais n'i ye jamana ko k'i yɛrɛ foyi. A ma ɲi dɛ. Ala b'i labila. N'o tɛ mɔgɔ mana diɲɛ ta sɛgɛrɛ. Ala b'i den n'a jɛ. Siga t'a la. Donc an bɛ min fɔ halisa maliyɛn bɛɛ k'i hakili sigi. Asimi ka ko bɛ Ala de bolo. A b'a bolo. N'a y'i tilen foyi t'a sɔrɔ. Siga t'a la. Donc u kana dan muru ma dɛ.
alu ka nankoro kɛti tile ala b'a jam siga foyi t'a la donc a ti tilen dɔrɔn a banna o ye ne ka kuma ye ala ka tigɛ an b'i fo jana ni ala y'i bugɔ Islami bugɔ ala k'a n'a kisi ala k'a n'a kisi ala k'a n'a kisi an ka jamana ɲɛmaa de don allo somɔgɔw bɛ di kunba don wa sigɔrɔninkaw tabarikala a diyara n ye a tulo b'i la a ma nɔgɔya tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ maa dabali ban dɛ a ko filɛ dɛ an b'i fo ya rabbi wasalam an bɛ Koli Keyita fo ale bɛ Ɲamakɔrɔ a tulo b'an Ɲamakɔrɔ on a écouté là-bas hein allô alhamdulillah rabbil alamin assalamu alaikum wa alaikum salam sumo bedi jalle jeri interke khoro de wallahi ko to ni ya jili den jalle jeri sumo bedi ko ndi jeyne ko aklobila de sekko ja nyama ko no ko tay ayam be da baliba sigatala mali de nyima wallahi sirata da sirayro abi toro ne ya ko ko ni de ni jadi kan ni jona hadi jamana de sigatala ayo jeli atlara ya ta jama'a de nyana television national la ta fara ta go law kira wodi bi jamana ko korota aflade ya ba wodi bi ko demand di ma sigatala ni kan kita ma kan di ni de nan bla zero la wallahi a zero subhanallah amin ya rabbi amin merci dana ko de ala kan kunaja ya rabbi dana ya goro dibi ani isa kumulo be jare cedese allo anje sumo bedi ba to ni jamu mamaru jara ba ma dibulu ba an jamana me to na sa ne hakla won tay jamana ko jamana me ni krisi ko na ka jatin na katani kuma se na ga di ite jamana ya arna butu gramo ko la anglo bila akofla de ami do le ke mo mun ga bara ni ala ku sara ni nganya o ya rabbi ni lu ka jamana joto ko ala ku sara ya rabbi ni fo bi wal mano ajarani merci allo mba sumo bedi to ni jamu mamadi fofana mayamu ifofana mba ala ga here kan ya rabbi ala ga jamana batu amin jamana mara boga ni jamana kono do ala ga ambe amin ala ga an kala do dugu ka la ya rabbi ala ga famna yumanda amin ya rabbi mbal ma amen do na wobi parce que kuma chama mala fo ko ina Allah soro o do te tien o be le tien o do président me rom nabi Allah soro si ba fe ka tena sembeta ito roja ija ni so jaira me ta gera la chuko modal de la an ko dabla ne bo ni malian pefe o fana kan ro ala ga hatu mandam amin ya rabbi merci ambifu voilà yana ne yake imam doa aha drama makele allo akete ga chamambo radio mangana wa alaikum salam to ni jamu draman sanayo aha kuma bi bulu draman masbo mun ko bani ala ka inkisa ni wala ya rabbi dan mun ko dro famo yo ka joro la ko
kala ni mo de la ga ga imam dola akira yotabari bo kala bona bo bi ni kala president fana la ni tola aywa ay do den to bi ko de anyi ngal kan ake wa ni fodro kan no tin kasadana ibi fana yotabari fana ko fana sin kasadana ka tian fanyi wala ma ni fana ko kwa tian fanyi wala kala ni fana jera de fana bi ko sikatala an yala ka jamana kisi ambifo salam alaikum merci voilà yana de bitable hein amabla aha ambe befo ka befo mama kun sogolin bana odo de ambe fuli di u bela jelema voilà ala ka seli ala ka toja mais el mo kuma jabi kuma me ngo jawro diwi ngo ani isa kungulo gadi de aw ibina ubuni jabi ubuni jabi ayde ne cameraman ujme ne la ka mali kisi o kotao mali be kishu yalla sonama seksi be amel la be babela dilefo di wati da ki fo ka draman tangara fo kala befo ala ka mali kisi ka denda ma demini jamana yi akanu ana hine bala wassalam